Renouveau matin ni o ye renouveau sɔgɔmada kunnafoni ye kɛnɛ dayɛlɛtɔ la filɛ nin ye aw ye foli ni waleɲuman dɔn ko kurakuraya ko di aw bɛɛ lajɛlen ma maa miliyɔn caman bɛ yen nɔ olu bɛ u ka danaya da anw kan walasa ka se ka kunnafoni sanuman sɔrɔ k'u to fo u jabala la min b'a to u ka kunnasiri dan bɛ se ka kɛ o la cogoya min na o hukumu kɔnɔna la anw fana bɛ to an ka layidu kan kɔ an tɛ bɔ aw jigi kɔrɔ cogoya si la kunnafoniya ko o nasira fɛ solika wuli kɛbagaw an ka foli belebeleba bɛ aw ye maa minnu sera u ka cakɛyɔrɔw la kaban n'u sɔgɔlen don an na ko ni ɲɔgɔn tuma ka kɛɲɛ ni u ka wagatiw cogoya ye sabula wagatiw cogow tɛ kelen ye an bɛ sɔgɔmadafɛla la maa dɔw bɛ tileganfɛla la dɔw fana bɛ su kɔrɔbalenba la o hukumu kɔnɔna la bɛɛ bɛ fo ka kɛɲɛ n'i ka wagati cogoya ye minnu fana bɛ anw lajɛ sokɔnɔnaw la don o don an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo lamɛnbaga jamakulu an tɛ ɲinɛ aw si kɔ radio renouveau lamɛnbagaw aw ni sɔgɔma bɛɛ k'i bisimila bi juma ye renouveau matin ale kɛnɛ kan o la bi ye juma ye bi ye lahɔrɔmadon ye an bɛ dugawu kɛ mali ye mali bɛ gɛlɛya minnu kɔnɔ nin wagati laban in kɔnɔna la ala ka se ka fura teliman di mali marabagaw ma maliyɛnden kelen-kelen ka se ka lafiya cogoya min na an yɛrɛ damaw ala k'an bɛn kelen ma an ka se ka bɔ nin ko ninnu kɔnɔna na anw ka dibila baarakɛbagaw an bɛ foli belebeleba di u ma kumaso kɔnɔ yan nɔ anw ma fila bɛ yan Idrissa Sidibe ka fara ne yɛrɛ kan janjo Fanta a bɛ cogo di alhamdulillah tɛ tugula an bɛ la fo ala k'an ka jumaw caya ya masha Allah ka hamina ko bɛɛ lajɛlen nɔgɔya amina ya an bɛ dugawu k'an faso ye yami sabula an bɛ gɛlɛyaw kɔnɔ ni wagati kɔnɔna na an b'a jigiya k'a fɔ gɛlɛya kɔ ye hɛrɛ ye an ni hɛrɛ man jan bilen inshallah Fanta y'a fɔ cogo min na an tɛ sɛgɛn an tɛ ɲinɛ laban bi foli ta ni k'a ɲɛsin lajɛbaa ni lamɛnbaa sɛgɛnbali ɲinɛbalo fana ma kuma ni sanga bɛɛ fana hakili lajiginna i da sera ma k'a fɔ bi ye lahɔrɔmadon ye o kumana o kama maa minnu ni olu bɛ k'a fɔ u bɛ Mamadu diinɛ na kɛrɛnkɛrɛnnenya na i k'a dɔn diɲɛ bankun bɛɛ lajɛlen ka ca Ala fɛ caman bɛ yen minnu ni u bɛ bɛn bi i k'a dɔn u bɛ sarakaw bɔ u bɛ dugawu kɛ u bɛ k'a dɔn k'a fɔ alikuranɛ yɛrɛ kalan ninnu bɛɛ kun tɛ dɔwɛrɛ ye walasa an ka diɲɛ ni lahara bɛɛ bɛ se ka lanɔgɔya cogo min na deliba kɔni ye anw ye jɔnni jurumutɔ nka min bɛ tali kɛ i k'a dɔn minɛ b'a la o ye daba masa ye ko bɛɛ lajɛlen tigi wa maɲumatɔ ko yira kun tɛ daba masa min na anw bɛ dugawu kɛ k'a fɔ jamana in bɛ dangan min na y'a fɔ cogo min na o kumana an ka laɲini ye bɛn kelenya ani i k'a dɔn k'a fɔ basigi bɛ se ka sinsin cogo min na an jigi b'a la k'a fɔ ni ala sɔnna ma o kumana ala bɛna fataw kɛ an ka farafin jamanaw bɛɛ ye sango kɛrɛnkɛrɛnnen an ka faso maliba o kumana min bɛ tali kɛ bɛn na k'o lasabati k'a f'i ye fana ye k'a fɔ i ni ce i ka soli ka wuli la ani i k'a dɔn dibila baara kɛbaw bɛɛ lajɛlen baw baara in ye fara ɲɔgɔn kan baaraba ye cɛsiriw caman de bɛ kɛ walasa lamɛnbaw ni lajɛbaw olu ka se ka nisɔndiya sɔrɔ cogo min na siga t'a la janjo masa ala ka don kelen bɛɛ lajɛlen minɛ sɔni i ni kanubagaw na ɲɔgɔn la sɔrɔ don kibaru ale kɛnɛ kan o la bi juma février kalo tile 4 renouveau sɔgɔmada kunnafoni bɛna boli kunnafoniya minnu kan olu bakurubaw dɔw ye ninnu ye Isa Kabasidi bɛna walawalali kɛ aw ye kumasen min kan bi kumasen min bɛ an ka tabali kan n'o bɛna walawala Isa Kabasidi bɛ fɛ o de ye réévaluation ye a kɔrɔ ye jumɛn ye kun jumɛn de la a sugantira ka na ɲɛfɔli kɛ aw ye i n'a fɔ ladalako la a bɛ kɛ cogoya min na Isa Kaba ale bɛna a walawala Amza Beso ale ye anw ka bi maa welelen ye ka bɔ mouvement jigiya kura kɔnɔna na a bɛna ɲɛfɔli kɛ an ye fanga furancɛ fanga ale kuncɛli koɲɛw kan Abdramane Sisoko ani ale fɛnɛ bɛna ɲɔgɔn la sɔrɔ sɔgɔmada in na ka bɔ journal Le Wagadu la ka se ka ɲɛfɔli kɛ an ye nin wagati in kɔnɔna na gɛlɛya min bɛ kunnafonidilaw kan Sisoko bɛna a da don olu la Sori Ibrahim Diallo ale bɛ bisimila i n'a fɔ ladalako la Alexis Kalambiri Alexis ma sɔn fɛn min ma bi jumadonya in na o laseli olu bɛ kɛ kunnafonidi gafew ɲɛfɔlɔ fɔlɔ laseliw bɛ kɛ ka se ka dɔgɔkun don kibaru di sɛbɛnw kan olu kun cɛ yanni 10 heures wagatiw cɛ fɛn bɛ tali kɛ anw ka don fɔli duman na o fɛnɛ bɛ yan nɔ ka a lase aw ma fara wagati boloda cogo kan kɛnɛya kunnafoni nin bɛɛ lajɛlen bɛna lase aw ma sɔgɔmada in na jɛmukan kɔnɔna la an ka foli bɛ an kanubaga bɛɛ lajɛlen ye togoda fara duguba kɔnɔnaw kan ko kunnafoni nin ye an dontɔ ye a kɔnɔna la ni wagati boloda cogo ye wagati ale boloda cogo filɛ an ka marabolo kɔnɔna la sankolo ale jɛyalen bɛna to mali fan bɛɛ nɔgɔ fitinin o bɛ tigɛ kaba la fonɛnɛ fiɲɛ bɛna ci mali marabolo kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen kɔnɔ ko nka k'a fiɲɛ fanga ko o tɛ bonya kosɛbɛ fɛn min bɛ tali kɛ yɔrɔjan filɛliko nasiratigɛ la bi mali marabolo kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen kɔnɔ yɔrɔjan filɛli min bɛ daminɛ kilomɛtiri 5 ka taa bila 8 bɔɲɔgɔnko la ko gɔngɔnbulon bɛna gɛlɛya fitinin don o filɛliw la fɛn min kɔni bɛ tali kɛ tilegan in na tile bɔta hakɛyaw la
Kaikaw olu ta bi jɔ digiri 37 la Kulikoro olu ta bɛ kɛ 35 ye Sikasokaw olu ta bɛ kɛ digiri 34 ye Segu olu ta bi jɔ 33 la Mopti olu ta bɛ kɛ 32 ye Tombouctou ni Gao olu ta bi jɔ digiri 30 la Kidalikaw olu ta bɛ jigin na 27 la Menaka olu ta bɛ kɛ 29 ye Tawdenikaw 28 Buguni marabolo kɔnɔna la bi tiliga in na olu ka tile bɔta hakɛya o bi jɔ digiri 36 la fɛn bɛ tali kɛ Kucalakaw la olu ta bɛ kɛ 34 ye Kita 36 Nyoro 35 Nara 34 Douanzan 32 San 34 Banyangara 32 Joila marabolo kɔnɔna la olu ka tile bɔta hakɛya bi o bi jɔ digiri 35 la Bamako district kɔnɔna na ko sankolo ale bɛna jɛya dɔɔni nɔgɔ fitinin bɛ tigɛ kabala fo nɛnɛ fiɲɛ bɛna ci a fiɲɛ fanga o bɛ se ka bonya wagati ani wagati tile kuntala kɔnɔna na yɔrɔjan filɛli ko nasiratigɛ fɛ min bɛ daminɛ kilomɛtiri 6 ka taga bila 9 bɔɲɔko la o filɛliw bi Bamako kɔnɔna na ko gɛlɛya dɔɔni mina don ala ka sababuya kɛ gɔngɔnbulon ye tile bɔta hakɛya o bi jɔ digiri 34 la Bamako n'a lamini sɔgɔmada in na kɛnɛ cira nɛgɛ kaɲɛ 6 o tɛmɛlen ni sanga 58 ye tile bɛna bi nɛgɛ kaɲɛ 18 di o tɛmɛna ni sanga 33 ye ni wagati boloda cogo ye bi juma sɔgɔma ka di maliden kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma ko ala ka bi juma tile hɛrɛ di an bɛɛ lajɛlen ma Idrissa Sidibe Janjo Masa ni bɛ kɛnɛ to ale bolo a ka tɛmɛ ni don kibaru ye ko kunnafoni tɛ yɔrɔ min na o ye dibi ma yɔrɔ ye Janjo walasa an kanubagaw ka se ka bɔ dibi la u bɛ u wakilu sɛmɛ anw de la don o don ka se ka soli ka kunnafoniyaw kunfɔlɔw sɔrɔ min b'a to u ka tile journée u ka se ka bɔ kunnasiri la o kɔnɔna na jigiya mina mi kɔrɔ n'ala sɔnna ma Fanta hakili la an bɛ jɛ ka dugawu kɛ ka laban ka jigiya minɛ ne ka ta ɲɔgɔn fɛ i y'a fɔ cogo min na ka bɛn bi jumadonya ale ma k'a sɔrɔ nɛgɛ ɲɛ 7 ye sanga 25 sɔrɔ Mali fantan 4 bɛɛ lajɛlen na anw lajɛba cɛman ni musoman denmisɛnnin maakɔrɔ an b'a fɔ k'aw bisimila minnu bɛ k'an lajɛ nin waati na Pondori kɔnɔna na Kunari kɔnɔna na Sanari kɔnɔna na fo ka se Seno kɔnɔ nin sanga in na aw minnu fana bɛ Gimbala kɔnɔna na an b'a fɔ k'aw bisimila min bɛ tali kɛ Renouveau Télé ka i k'a dɔn sɔgɔmada joona kibaruyaw kumabɔ an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ CEDEAO jamanaw ye sigi balilen kɛ o kɛra kunungo o kumana minnu ni o bɛ tali kɛ kibaruya mun sɔrɔla o kɔnɔ an b'an da se o ma o tɛmɛnen ka bɔ yen an b'aw ladɔnniya k'a fɔ Mali minisiri min ni ale ɲɛsinnen don kiri kiti ani hadamadenya jo sariyaw olu kunkanko kibaruya ɲɛnabɔli ma a bɛɛ i k'a dɔn Mamadu Kasonge kofɔ a ye bataki dɔ sɛbɛn min bɛ ɲɛsin k'a dɔn kiiritigɛbaw olu ma o fana ye kunnafoniya ye an b'an da don min na an bɛ aw ladɔnniya fana k'a fɔ bana min n'a bɛ fɔ a ma ko ɲɔni kɔni yera ka caya kosɛbɛ Bamakɔ sigida min n'o k'a ma ko Yirimajɔ o kumana an bɛna an da don o la o kumana ka laban ka kunnafoniyaw kuncɛ ni min ye o ye CAN 2021 kɔni maa minnu n'olu bɛna taa jɔnjɔnw tan olu dɔnna ka ban aw ye aw bisimila Mali kɔnɔ a n'a kɔ kan bi don kibaruyaw olu kɛnɛ kan an b'a daminɛ ni i k'a dɔn minisiri min ni ale ɲɛsinnen sɔrɔ ani an ka jamana musakako ɲɛnabɔli kunkanko kibaruya o la hakilila jiginna n'a bɛ Alfuseni Sanu ko fɔ ale ye bataki dɔ ni ka o bolonɔ bila bataki in kɔnɔ ko la a kɔni y'a jira k'a fɔ ka diɲɛmaaw ladɔnniya ni k'u lakunnafoni k'a fɔ Mali bɛɛ tuma na an bɛ waati min na ko sisan min ye UEMOA tɔn ani k'a dɔn k'a fɔ CEDEAO ka tɔn olu ka fara ɲɔgɔn kan ni ka ɲange ta ka ɲɛsin faso Maliba ma kabi janvier kalo tile 9 san 2022 o kɛra sababu ye u ka laɲini dɔw n'o bɛ tali kɛ k'a dɔn musaka dɔw n'o ye jamana yɛrɛ ka musakaw ye ka bɔ compte 2 kɔnɔ o kumana u mago ka jɔ o la ni ka laban ka jamana yɛrɛ ma mago dilan ni u ye nka ka bɛn ni k'a dɔn u ka laɲini ye BCEAO bankiba min ni o bɛ k'a dɔn ni banki ninnu n'a fɔ n'u ka wari di banki tɔw ma walasa ka ka musaka ninnu ni ko u k'a dɔn a di a maa tɔw ma n'o ye baarakɛlaw ni k'a dɔn k'a fɔ jamana yɛrɛ o kumana ani maa minnu bolo bɛ ɲɔgɔn bolo sefa wari a miliyari 2 miliyɔn 600 ni miliyɔn 99 o kumana sefa n'a fɔ BCEAO kɔni ma sɔn ka i bolo bɔ nin kan gafe in kɔni a bolo bila yira k'a fɔ o kumana majɛ caman bɛ ni ɲangeli na k'a ma kɛ sariya kɔnɔna na e ma fifa mɛn n'u n'aw ye ɲinini kɛ nin ko in kan an bɛ jɛ k'a ɲɛmada a fɛ
ugani bataki sɛbɛn in kɔnɔ ministre min ka baara ɲɛsinnen bɛ kasabi ko ɲɛnabɔli ma ni o ye ministre de l'économie et des finances ye ale b'a yira k'a fɔ ko BCEAO mago kɛlen bɛ ka ɲangini min ta Mali kama ni o yɛrɛ kɛra CEDEAO ani UEMOA ka lajɛrɛ kɔfɛ min kɛra janvier kalo la a tile 9 san 2022 Accra Ghana dugu la ko o bɛnnen tɛ fiyewu o ɲanginiw bi tali kɛ Mali jamana ka sɔrɔ fɛn fɛn bɛ BCEAO kɔnɔna la forobacaw a n'a tɔw u kɛlen ka gɛrɛntɛ sigi olu bɛɛ lajɛlen kan k'i to Mali la k'a fɔ k'i bɛ wari bila ka taa jamana wɛrɛ fɛnɛ kan BCEAO sira fɛ o fana jɔlen don minisiri b'a yira k'a fɔ ko o ye wale ye min bɛ dankari kɛ BCEAO yɛrɛ sariya dɔw la kɛrɛnkɛrɛnnenya la a jɔsen 4nan BCEAO ka o jɔsen 4nan in b'a fɔ ko maa wɛrɛ si jamana ɲɛma wɛrɛ si i mana kɛ fan o fan olu si tɛ se ka foyi jagoya BCEAO maaw kan o gɛrɛntɛ ninnu kama hali n'o y'a sɔrɔ Mali trésor la wari kasabida dɔ tun bɛ yen nɔ walasa ka mɔgɔw dɛmɛ maa min bilalen don kasabikow ɲɛmaya la o b'a yira k'a fɔ ko BCEAO kun kan ka wari hakɛya min di Mali trésor ma a banna o ma o wari kasabi bɛ taa jɔ fo CFA wari miliyari 2 n'a kunkan fɛn na ko BCEAO ka o wale o ye dankari kɛlen ye a ka sariyaw la min bɛ tali kɛ a jɔsen 11 kan ni o ye règlement numéro 06/2013-CM-UEMOA agence UEMOA titre kɔnɔna la Mali gouvernement o b'a yira k'a fɔ ko ni baara ninnu ko bɛ na ni gɛlɛya caman ye sɔrɔ sira fɛ jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ an dɛmɛbagajɛkuluw ni ɲɔgɔn cɛ ani fana ko bɛ kɛ sababu ye ka dɛmɛbagaw lasira an ɲɛ ka fara nin bɛɛ kan ministre de l'économie et des finances ale b'a yira k'a fɔ ko BCEAO ka nin wale ninnu Mali waribonda minnu bɛ yen nɔ marabolo kɔnɔna na o b'olu joliw fɛgɛya kosɛbɛ ani fana danaya batikɛ u n'u dɛmɛbagaw cɛ minnu bɛ marabolo kɔnɔ ani minnu bɛ jamana wɛrɛw kan bataki sɛbɛn in b'a yira an na k'a fɔ ko Mali jamana o dun ye fɛɛrɛ suguya bɛ sigi sen kan waati bɛɛ lajɛlen na walasa wariko ta fan fɛ maa minnu bɛna dɔ fara wari kan ani dɛmɛbagajɛkuluw danaya ka sinsin olu ni ɲɔgɔn cɛ ani fana ko wari minnu bɛ yen nɔ n'olu ma sara u n'a fɛɛrɛw bɛɛ lajɛlen sigi sen kan walasa o wariw ka sara ni gɛrɛntɛ bɔra Mali kan bɛnbaliya min walima ɲɔgɔnfanbaliya min tun bɛ Mali gouvernement ani mouvement signataire de l'accord ni ɲɔgɔn cɛ kalo damadɔ tɛmɛnen na n'olu kɔni tun ma se ka bɛn i k'a dɔn kibaruya dɔw ni kunnafoniya dɔw la walasa ka i k'a dɔn bɛɛ la nati Mali gouvernement ani maa minnu n'o ye kulu marifatigi maa murutilen kɔrɔw ye o kumana min bɛ tali kɛ rɔmukaw fɛ yen nɔ hakilila jiginna baɲumankɛ tɔn dɔw ye wulikajɔ kɛ walasa ka i k'a dɔn kumaɲɔgɔnya kɛ Mali gouvernement ani k'a dɔn kulu marifatigi kɔrɔw olu ni ɲɔgɔn cɛ u ye hakili falenfalew kɛ o kɛra sababu ye u ka bɛnkan ni ka o lasɔrɔ ka laban ka tɛgɛnɔ bila o la a k'a dɔn a kɛra kunna sini ko araba ni o bɛ i k'a dɔn k'a fɔ février kalo ale tile 2 ko fɔ kɛrɛnkɛrɛnnena Rome ale ye i k'a dɔn Italie jamana o faaba ye nin kɛnɛ kan jamana ministre min bolobɔlen don ne ka a bila bɛn ani keleya ani ka kuma malidenw ni ɲɔgɔn cɛ n'a bɛ i k'a dɔn kolonɛl Ismaël Wage ale ko fɔ ale tun bɛ ka Mali gouvernement ni ka i k'a dɔn o kɔni jɔyɔrɔ ni ka o fa nin kɛnɛ in kan fɔcogo wɛrɛ la o ɲɔgɔnfanbaliya min n'a tun ye kalo damadɔ lasɔrɔ Mali gouvernement ni k'a dɔn kulu marifafɛntigi kɔrɔw olu ni ɲɔgɔn cɛ a bɛ se k'a fɔ o ɲɔgɔnfanbaliya kɔni ɲɔgɔnfaamu olu kɛra bi Amadu Jara ale bɛ walawalali ta ka ɲɛsin nin kibaruya ma an ɲɛmada ka kibaruya lasɔrɔlenw fɛ jɛkulu minnu bɛ yen ni marifatigiw don minnu yɛrɛ bɛ jɛkulu kɔnɔ n'a bɛ wele CSP cadre stratégique permanent olu ni ministre min ɲɛsinnen bɛ fara ɲɔgɔn kan koɲɔgɔnw ma n'o ye colonel Ismaël Wage olu ye bolonɔ bila sɛbɛn dɔ la arabadon u la an n'a sɔrɔ k'a fɔ ko ministre yɛrɛ sen donni nin ko in na sigasigana tun b'a la a bolonɔ sɛbɛn bila kɛla Rome Italie sɛbɛn fura yɛrɛ bɛ wele accord de principe de Rome ni min yɛrɛ dabɔkun tɛ dɔwɛrɛ ye ka se ka dankari gɛlɛyaw la minnu bɛ sen na kabini octobre kalo tɛmɛnen ministre yɛrɛ tun ye sigana ta nin waleya min yɛrɛ hakilina bɔla CSP la jamana ɲɛmɔgɔ yɛrɛ kun dalen tɛ nin waleya in na min yɛrɛ bilala sen kan Rome jɛkulu fɛ n'a bɛ wele association italienne hakilinajigila nin y'a kalo nali ye Ismaël Wage a kun y'a ɲini CSP maaw fɛ u ka bɔ ɲɛw jamana ɲɛmɔgɔw la ani jamana minnu ka surun ko ka fu siri o la o hukumu kɔnɔ jɛkulu maaw o y'a laɲini k'a fɔ min ye Ismaël Wage ye k'a ka bɔ a jɔyɔrɔ la i n'a fɔ a yɛrɛ la cogo min na danayama dɔ fɛ a y'a yira k'a fɔ ko Ismaël Wage a kun sigalen bɛ ka taa Rome n'o ye Italie ye bari CSP ni danayaba dalen t'ale kan
min bɛ tali kɛ Mali ka keleya ko o kɔkɔrɔma doli walew la. CSP maaw yɛrɛ y'a yira k'a fɔ ko nin bolonɔbila in k'a bɛ kɛ sababu ye ka se ka baara sabati n'a bɛ wele l'accord de paix n'o bɛ bɛn ko fɔ. Bolonɔbilala sɛbɛn min yɛrɛ la a bɛna bila jamana yɛrɛ ka bolo kan min bɛ tali kɛ kɔlɔsili ani jantoli koɲɛw la. Ni jɛkulu ninnu ka ɲɛmaa dɔ yɛrɛ tun bɛ Rome a y'a yira k'a fɔ k'o bɛna bolodi ɲɔgɔnman kɛ ani ka farankan kɛ ka se ka gouvernement dɛmɛ walasa cogo min na ka se ka bɛn sabati. Yalima nin bolonɔ sɛbɛnbila in bɛna kɛ sababu ye ka se ka maaw fara ɲɔgɔn kan wa? Bari k'a yira k'a fɔ a bɛ waati jan bɔ sɛbɛn min bɛ bɛn waleya kama kabini octobre kalo tɛmɛnen ale baaraw kun jɔlen bɛ fɔlɔ. Yalima a bɛ se k'a fɔ ko nin bolonɔ sɛbɛnbila in o bɛna kɛ sababu ye a baaraw ka daminɛ wa? Donna nataw la o jaabi na sɔrɔ Amadu Jara ale ka wulikajɔ tun ye nin ye. I n'a fɔ bakurubaw la an ye aw ladɔnniya cogo min na minisiri min ni ale ɲɛsinnen don kiri kiti ani k'a dɔn k'a fɔ hadamadenya jo sariyaw kunkanko kibara ɲɛnabɔli ma n'a bɛɛ minisiri Mamadu Kasonge kofɔ ale ye bataki dɔ ne ka o bolonɔ bila bataki in kɔnɔ kunkanko kibaraya a ɲɛsinnen don kiritigɛbaw ma kiritigɛla minnu ni olu bɛ an bɛ donni minɛ ko bi minisiri ka ɲɛfɔ la ko a ye a jateminɛ k'a fɔ kuma ni sanga la min bɛ tali kɛ maa minnu ni olu ye juge minnu ye kiritigɛbaw ye u bi bɔ ne ka i k'a dɔn k'a fɔ kuma bɔlɔlɔw sanfɛ walima kunnafoni siraw olu kan o kumana bɔcogo min ni i k'a dɔn a bɛ ka kɛ ni sariya sɔli hukumu kɔnɔna ye o kama a y'a kanu ni ka i k'a dɔn Mali kiritigɛla bɛɛ lajɛlen hakililajigin k'a fɔ olu ka baara ninnu bɛ kɛ kɛcogo minnu na ani maa minnu ni olu bolobɔn bɛ k'u bila kiritigɛli o kunkanko kibaruya o la i k'a dɔn bonya ni makama min ni k'a dɔn k'a fɔ sutura minnu ni olu bɛ nin ko in kɔnɔna na Mamadu Kasonge ye o bɛɛ lajɛlen kɔni fara ɲɔgɔn kan ni k'o kamaloya k'o kɛ bataki ye ni k'a bolonɔ bila alamisa tɛmɛnen kalo tile 3 février kalo san 2022 min bɛ tali kɛ bataki in kɔnɔ kunkanko kibaruya la ɲɛfɔli don ani ladilikan don ka ɲɛsin kiritigɛba bɛɛ lajɛlen ma u bɛ se ka faamu sɔrɔ nin ko in na cogo min na min ni o ye Fatumata Labasa Ture ye ale ye i sinsin nin bataki in kan a bɛna pereperelatigɛ di an bɛɛ lajɛlen ma walasa an ka se ka minisiri Mamadu Kasonge a ka bataki in kɔnɔ kunkanko kibaruya ni k'a lafaamu. Ni kunnafoniya yɛrɛ tɛgɛnɔbila la Mamadu Kasonge de fɛ ni ale ye minisiri ye min ɲɛsinen don kiritigɛ kow ɲɛnabɔli ma kibaruya ninnu bɛ tali kɛ sariya baarakɛlaw de kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la minnu ka boli cayalen don bɔlɔlɔw sanfɛ fo ka taa se kunnafoni di sɛbɛnw ma k'a sɔrɔ yamaruya ma d'u ma minisiri kɔni y'a jira k'a fɔ k'o ye sariya sɔsɔ wale ye wa ko jɛ tɛna kɛ ni o ye tuguni o de kama a y'a jira k'a fɔ ko sariya min taara desanburu kalo tile 16 san 2002 min bɛ tali kɛ kiritigɛlaw ka taabolow kan k'u tɛna sɔn tuguni dankakari o la wa minisiri Mamadu Kasonge y'a yira fana ko minisiriso kɛlen don ka fɛɛrɛw tigɛ walasa kiritigɛla minnu bɛ sariya sɔsɔ la u ni ɲangi min ka kan o ka da u kan. Kiritigɛla minnu bɛ sariya sɔsɔ la u ni ɲangi min ka kan o kumana walasa ka olu fana bila i k'a dɔn jamana ka sariya hukumu kɔnɔna na bataki in kɔnɔ kunkanko kibaruya bɛɛ ka taama o nɔfɛ o tɛmɛnen ka bɔ yen ka bɛn ni k'a dɔn k'a fɔ minisiri Mamadu Kasonge min ni a ɲɛsinnen don kiri kiti ani hadamadenya i k'a dɔn k'a fɔ josariyaw olu kunkanko kibaruya ɲɛnabɔli ma bataki min ni a ye a tɛgɛnɔ bila min bɛ tali kɛ Musa Gindo la Musa Gindo an b'aw ladɔnniya k'a fɔ ale ye kiritigɛla ye nka min bolo tɛ kiritigɛ la an bɛ donni min na i ko bi min bɛ k'a dɔn k'a fɔ cakɛyɔrɔ wɛrɛ o la wa ale fana ye i k'a dɔn k'a fɔ pereperilatigɛ ta ka ɲɛsin bataki ma ɲininkali kɛra Umar Koyita fɛ Musa Gindo ye kibaruya minnu lasɔrɔ ka d'a ma an ka ɲɛmada u fɛ. Bon maintenant fɛn dɔ de bɛ k'a ye parce que magistrat kiritigɛla filɛ mɔgɔ don fɛn caman interdilen b'a la o dɔɔnin tɛ n'u b'an ka sɛbɛn dɔ kɔnɔ n'an b'a fɔ ma ko an ka éthique ani an ka déontologie a bɛ an ka sɛbɛn wɛrɛ kɔnɔ n'an b'a fɔ ma ko comment on appelle statut de magistrat bon olu b'a yira k'a fɔ ko magistrat i man ka ye fɛn bɛɛ la ni ko fɛn min ko maa min bɛ politique la an bɛ transition na a bɛ se ka kɛ magistrat dɔ bɛ se ka position ta politique kumaw na ka dɔ bɔ ka kuma déclaration dɔw kɛ min tɛ bɛn ou bien ka fɛn dɔw fɔ min man ɲi ou bien ka bɔ vidéo la fɛnw kan ka fɛn dɔw kɛ an ka bɔlɔlɔw kan min cɛ man ɲi magistrat parce que magistrat ye personnalité ko de ye bon sariya tigɛbaga ale ni bɛɛ tɛ kelen ye e man ka ye fɛn bɛɛ la sinon an ka fɛn dɔ b'a fɔ ko a magistrat hali dugu kɔnɔ i ni mɛ man ka dorogo ɲɔgɔn na parce que sini ma sini ni dɔ kungo ser'e ma e de kan ka a
sɛbɛnciya k'a latigɛ bon n'a fɔra ko e n'olu bɛ ɲɔgɔn fɛ ou bien i b'olu ka jɛ la ou bien i b'olu ka fɛn dɔ la n b'a dɔn lettre in bɛ ka kɛ ka to o sens de la mais n b'a dɔn mɔgɔw bɛna faamu tuguni parce que min de don an bɛ transition de la fɛn caman bɛ bɔlɔlɔ kan an yɛrɛ bɛ ka kɛlɛ de kɛ kojugu fɛn bɛ kɛla bɔlɔlɔ kan bi k'a kɛlɛ bon n'a fɔra an yɛrɛ bɛ yala an bɛ ye kuma dɔw la min cɛ man ɲi min bɛ se ka mɔgɔw bɔ ɲɔgɔn na sini n'a gɛlɛyara a bɛ sin jɔ ma a bɛ si kiiritigɛla de ma bon n b'a dɔn gata sɛbɛn in bɔra o de kama pour que a ka se ka faamu sinon i bɛ se ka bɔ bɔlɔlɔ kan i bɛ se ka bɔ kumasow kɔnɔ i bɛ se ka taa jabaranisow la ka sariya ɲɛfɔ togo dɔ la pour que mɔgɔw bɛ se k'a faamu ou bien ni ko dɔw kɛra ni actualité de don i bɛ se k'a ɲɛfɔ parce que jɛkulu dɔ fana b'anw yɛrɛ bolo n'a fɔ ma ko exception mais magistrat filɛ nin ye a bɛ juger o n'a filila fana a bɛ ɲininka o bon olu jɛkulu de wulila k'a fɔ an ka wuli an ka nin ko lajɛ dɔɔni parce que bɛɛ bɛ bɔlɔlɔ kan sisan jɔn ye jɔn tɛ jɔn ye min bɛ min kɛ bɛɛ fo ka sɛgɛsɛgɛ k'a dɔn ni nin fɔra a bɛ se ka kɛ magistrat bɛ t'u ka rôle kɔnɔ u ka rôle bɛɛ bɛ bɔlɔlɔ kan o kumana jɔn ye hakili la kiiri tigɛbaw o kumana min bɛ tali kɛ bolonkɛnen ɲɛsinna u ma ka bɛn ni bataki in kɔnɔ kunkanko kibaruya ye ka kibaruya kuncɛ i n'a fɔ an ye a yira aw la cogo min na kunungo min bɛ tali kɛ i k'a dɔn CEDEAO jamanaw ma ɲɛmaaw ye ɲɔgɔn lasɔrɔ Akara a bɛ i k'a dɔn Gana Faba ni ka o kofɔ u ka sigi in kɔnɔna na u ye hakilina falenfalenw caman kɛ min ni a fanba tun bɛ ka boli Burkina Faso o kunkanko kibaruya o la min bɛ tali kɛ k'a dɔn bɛnkan minnu lasɔrɔ la u ye ɲangema ta ka ɲɛsin Burkina Faso ma kunungo min ni o bɛ tali kɛ ka bɔ CEDEAO jamana maaw yɔrɔ nka min bɛ tali kɛ Mali fana na Mali ka ɲange ma wuli f'an bɛ waati min na i ko sisan ani Laginɛ olu bɛɛ lajɛlen bɛ hali bi ɲange minɛ o kɔnɔna na k'aw ladɔnniya k'a fɔ min bɛ tali kɛ i k'a dɔn Burkina Faso la CEDEAO jamana ɲɛmaaw y'a ɲini u k'u sena teliya kosɛbɛ i k'a dɔn ka sigiw kɛ n'o bɛ tali kɛ kulu minnu kan ka se ka sigi fangabolo minnu kan ka se ka sigi furancɛ fanga kɔnɔ ni ka i k'a dɔn o sigi ka laban ni ye kalata ko ye ko o dantigɛ teliya la Laginɛkaw fɛ yen nɔ hali bi furancɛ fanga ko kunkanko kibaruya la an b'aw ladɔnniya k'a fɔ Laginɛ furancɛ fanga kunkanko kibaruya la min bɛ tali kɛ olu fana ka wasabulon n'a bɛ Conseil national de transition ko fɔ n'o ye CNT olu fana bɛna baara daminɛ sini maa 81 o de sugandilen don i k'a dɔn k'a fɔ Laginɛ minnu bɛna kɛ i k'a dɔn k'a fɔ wasabulon o baara kɛbaw ye u y'a jira k'a fɔ u na wuli ni ka taama ka taa kɛrɛnkɛrɛnnena Laginɛ dugudaw a n'a i k'a dɔn a dugumisɛnw bɛɛ la ni ka taa maa 81 o kumana ka u ye layira maaw la ani ka o kumana min ye maaw ka hamina n'u ka hakilina ye k'u da don u la u k'u bɛna baara fanba daminɛ min na u bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ Laginɛ yɛrɛ sariya sunba fɛɛrɛ kura minnu kan ka se ka sigi a la ani furancɛ fanga kan ka k'a dɔn da waati min na ninnu ye wale minnu ni u ko u bɛna baara kunfɔlɔ ko o boli o kan Fanta Tomota nin ye kibaruyaw la kunfɔlɔ ye nɛgɛ ɲɛ 7 ye sanga 41 sɔrɔ sigiri o yɛrɛ kelen de i k'a dɔn k'a fɔ koko fata nin waati in na Idrissa Sidibe Janjo Massa an b'i fo i ka baara kɛcogo ɲuman na an bɛ taga ɲɛfɛ ni kunnafoniyaw ye Sori Ibrahim Diallo fulakɛ n'a ka labɛnw sabatilen don taa ni ka segin bɛ cogo di bi jumadon in na Bamako sira kanaw la an ka sirabaw yɛrɛ bɛ lahalaya jumɛn de kɔnɔna na bilasiralikanw ye jumɛn ye nɛgɛ kɛrɛfɛtigi o ye Batɔma Kane i b'a lajɛ ni Sori ka labɛnw sabatilen don an ka se ka ɲɔgɔn lasɔrɔ